Ikeleku. Mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant. O don. Wajabate. Naamu. Ni maa min ma kɛ jiri fɛ a den kama. I na kɛ jiri fɛ a suma kama. Hali. Wajabate i k'a dɔn min ye bamanjuw ye. Tile fila in na min dar'u kan a kɛra kabako faduniya fanfarangaba. Ablaye Jara ko nkalon tɛ. Sabula dɔw ye kuma in ɲini k'a kɛ nkalon ye k'a kɛ kolokala kuma ye. Wajabate k'a dɔn nkalon tɛ. Bamanji cɛ 30 muso t'a la den t'a la a bɛɛ lajɛlen de saradara i k'a dɔn min ye sɔrɔsiw ka marifakisɛ jukɔrɔ. Sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw kɔni ye kuma in nkalon tigɛ k'a fɔ kɔɲɔden dɔw bɛ yen dɔw tun bɛ kɔɲɔna burusi kɔnɔ ko tubabuw ka marifa a n'an ka sɔrɔsiw ka marifa k'i k'a dɔn bin olu de ka banbanjuw kun tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko nkalon tubabuw ye kuma in sɛbɛntiya min ye minisiriso min n'a bɛ an ka lakana kunna olu fana ye kuma in sɛbɛntiya faali in kɛra bunti Wajabate a ko i k'a dɔn min ye kunnafoni a sɛbɛkɔrɔ jɛra nka dɔw kɔni bɛ jamana in kɔnɔ hali i mana ɲuman fɔ walima juguman fɔ u n'a bayɛlɛma ka k'u ta ye diɲɛ nin ye. Sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw ka nin baara in nkalon tɛ sabula min ye an ka sɔrɔsi faamaw ye ani Barkan ani FCJ 5 Sahel olu de farala ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn olu ka fili k'an ka baara min kɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula yan'u ka ko kɛ u b'a sɛgɛsɛgɛ u bɛ jateminɛ kɛ filɛnanw b'u bolo jateminɛnaw b'u bolo yɔrɔ jan fɛ u y'o de kɛ min ye duwanza mara ye ka taa fɔ Ombori lamini na Wajabate o yɔrɔ in u k'o de ma ko camancɛ saba sabula dugu saba bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ dancɛ la min ye Mali ye ka taa se n k'i ɲininka Niger ani Burkina nin jɛkulu in i k'a dɔn a bɛ minnu saloba de la nin yɔrɔ ninnu na sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw kun zɔmina fɛ a bɛ waati jan bɔ Wajabate k'a dɔn k'u y'u k'u dodɔlima fo ka taa siga bɔ a la k'a fɔ ninnu ye bamanjuw de minnu bɛ faali la nin furanjɛ in na minnu bara ka tiɲɛni kɛ ni wo in kɔnɔ Wajabate o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔsiw y'a dɔn n'u bɛ taama kɛ u bɛ tɔgɔ da u la nin sen u ka nin d'a ma u ko Eclipse Wajabate o kɔni o ye sanbɛgɛru de Sɛbɛnnikɛla ko sanbɛgɛru i k'a dɔn u ka wulikajɔ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ min ye cɛ 50 bɔɲɔgɔnko ye Wajabate a bɛɛ lajɛlen marifatigi bamanjuw don janvier kalo tile 3 san 2021 Wajabate kuma min n'u nana danganiya sɔrɔ 11h waati i k'a dɔn u sɔrɔla ka takari forobamugu la ni ka wulikajɔ bolodalen Wajabate k'a dɔn u sina ka bɔ ni sanjɛ i b'a fɔ kamayigɛriw ka sin ka kisɛ suuru ka te baga Wajabate o yɔrɔ bɛɛ cɛ 30 ni kɛnɛ karabala Wajabate i k'a dɔn tɔ jogina Wajabate tɔ joginen i k'a dɔn min kɔni ye dugu kɔnɔna ye marifatigi wɛrɛw bɔra olu bɛ mobiliw la Wajabate olu nana ka na ko in sɛbɛntiya bil hak an min maa minnu ɲini ninnu de don bamanji minnu n'u bɛ juzième na i y'a dagali ka cɛw i k'a dɔn minnu kɔni ye faali caman kɛ kɔsa in na sabula olu bɛ mugujugu don dugukolo jukɔrɔ Wajabate i k'a dɔn i tɛmɛtɔ gansan a bɛ wuli n'i ye ten u ye maa caman bɔ n'a nin na sɔrɔsi b'o la sivili yɛrɛ b'o la k'a daminɛ min ye duwanzan Ombori Wajabate k'a dɔn ka taa fɔ Guruma wo kɔnɔnaw na sɛbɛnnikɛla ko ninnu ka mununu salo bɛɛ o furanjɛ in de la wa u ye tiɲɛni caman kɛ a ko kunnafoni kɔni y'a jira u ye mugukan min wuli sanfɛ Wajabate i k'a dɔn k'o de ma tɔ kana frappe aérienne Wajabate a wulikajɔ ni jateminɛ a kɛra ni avion de ye ko min ma Mirage 2000 de o de nin baara in kɛ a ko nka Wajabate sika kɔni tɛ min na i k'a dɔn nin ɲɔgɔn na ko mana kɛ tuma o tuma i k'a dɔn kunnafoni dɔw bi don a jukɔrɔ minnu bɛ maanifi bɔ hakili kan minnu ɲaaminen don a ko nka nkalon t'a la sabula tubabuw y'a sɛbɛntiya Wajabate an y'u ka minisiriso o fana y'a sɛbɛntiya o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɔra dugu kɔnɔ ka na su dɔw kɛ sabula bamanji ninnu maa 30 u y'o su don olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ denmisɛnnin t'a la muso yɛrɛ t'a la a bɛɛ ye kamalenkɔrɔ kosokoso bamanjiw damanda don Wajabate maa banabaatɔ u y'olu minɛ sa i k'a dɔn ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ minnu n'o ye gundoma yɔrɔ ye a ko an bɛ don min na ko bi Wajabate maa a bɛ se k'a fɔ nin ye taamasiyɛnba ye nin kɔni ye hakilina ɲumanba ye ka ɲɛsin an ka sɔrɔsikulu ma u ka nin cɛsiri ni nin wulikajɔ Wajabate i k'a dɔn a nafa ka bon sabula a bɛ kɛ sababu ye min ye bamanjuw ye i k'a dɔn ka tile yɛrɛ de tunun na o tuma ɲaami bɛ don u bɛ sɔrɔ k'u sɛkili tɔtɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na
a ko an bɛ don min na ko bi wajabate k'a dɔn kuma in jɛlen don k'a sɛbɛntiya ka tila k'a sɛbɛkɔrɔ sɛbɛntiya wajabate n'i ye a wa jateminɛ kɛ lamini dɔ bɛ yen u k'a ma ko triangle min ye dala ani nokara ani kwerena wajabate ni lamini bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko kelen de kɔnɔ sabula min ye bamanjuw ye u bɛ munumunu salo k'a yɔrɔ fiyɛ de fanga ka bon kosɛbɛ a yɔrɔ ka bon fo k'a fɔ k'a to ten fankelen bɛ Mali kɔnɔ fankelen bɛ Niger fankelen bɛ ka taa ayiwa ɲɛɲini ka Burkina Faso a ko a fiyɛ ka bon kosɛbɛ maa kelen fanga tɛ se ka ko a tɛ se ka da la ɔ f'a ka kɛ ni jateden ye ani minɛn ye minɛn minnu n'olu b'a baara ɲɛdɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ tigɛ don o bi kɛ l'inspecteur Fasiriba n'o ye la rédaction ka jɛ ka sɛbɛn karamɔgɔ Daba Tunkara u ko an ka taa Somadugu an ka jamana cɛmancɛ bolo la a ko Ala nana n'a ka na ye n'o tɛ donso minnu bɛ yen ale ni an ka kɛlɛkɛcɛw karamɔgɔ Daba Tunkara u tun bɛna karo kɛ ɲɔgɔn na Fasiriba ko min ye bamancɛ wale ye k'a sababu kɛ o ye an ka jamana cɛmancɛ bolo la a ko min ye jamana cɛmancɛ bolo ye a bɛna suma waati jumɛn na a ko a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen kunkanko ye Fasiriba ko jamana finitigilaka minnu kan ka yɔrɔw lakana karamɔgɔ Daba Tunkara n'olu ntanya bɛ yen dugudenw dɔw kɔni y'a la ni ka kɛ kulu ni kulu ye o kulu ni kulu n'olu kɔni kɛn bɛ ka marifa ta o kuma k'a yira k'a fɔ kulu bɛ u ka dugu kɔni kɔlɔsi o dugu kɔlɔsi hali ni jamana ma o yamaruya karamɔgɔ Daba Tunkara min ye o milisiw ye u ka marifa ta k'u bɛ lakana baara boloda nka min ye o milisi kulu olu de ka ca kosɛbɛ jamana cɛmancɛ bolo la a ko Somadugu kɔnɔ min ye an ka finitigilakaw ye n'o ye gendarme ye ani donsow ni ɲɔgɔn cɛ k'u filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma u filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ mɔ sira jumɛn kɔnɔna la Fasiriba ko min ye Somadugu n'i y'a lajɛ ale kɔni bɛ jɛnɛ marabolo la ni k'i kunda Sevare kan a ko o sira in kɔni kɔnɔ n'i y'a lajɛ bamanciw kɔni u ka bamanciya wale bɛ tile tɛ bɔ ka bi k'u ma dangarikɛ dɔ la donsow fana ko u b'u fakɔrɔ an'u bakɔrɔ an'u ka dugu la kɔlɔsi maa kana se ka na bi u ka maaw kan bilen o kuma o ka ban pewu u ka dugu kɔnɔna la Fasiriba ko min ye donsow ye u b'o lakana baara la dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ dumuniw bɛ ka tobi k'a di maaw ma jua mun kan ka don daga jukɔrɔ ko jua bana dɔw bilala ni ka taa jua ɲini na karamɔgɔ Daba Tunkara k'olu to kungo fiyɛ kɔnɔ u ni gendarme dɔw ye ɲɔgɔn ye gendarme kɔni y'u ye sa karamɔgɔ Daba Tunkara u y'u wele k'u lajɔ donso kɔni u m'u jɔ u ye mugu wuli ɲɔgɔn na yanni mugu bɛ wuli u y'a kunkan ci sanfɛ fɔlɔ n'o ye coup de sommation ye karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma o tɛmɛnen ko gendarme fɛ u y'a kɛ nɛgɛden yɛrɛ k'a jɔ ɲɔgɔn na min ye donso ye olu labɛnnen don u sɔnnen don ka cɛminɛ ma gendarme fana sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ Fasiriba ko min kɔni ye donso fila ye karamɔgɔ Daba Tunkara olu tora sisi la a ko maa damadɔ bɛ olu fana joginna nka donso fana m'u ta bila dagirindala ko ye gendarme minnu fana tun bɛ u ye marifa wuli la a ko gendarme fila fana olu sɛbɛkɔrɔ joginna a kɛra jogini kɔni kɛra fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Fasiriba ko o kunnafoni kɔni taara joona ni ka taa donsow ka jɛrɛjɛkulu tɔw yɔrɔ olu fana ni boli nana karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye maa hakilima olu de ye wuli ka jɔ kɛ ni ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔli don ɲɔgɔn cɛ a ko ni maa hakilimaw kun tɛ kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara k'a su bɔta kun tɛ da maa fila ma koyi a ko sabu donsow bɛ se kɛnɛ kɔnɔ tuma min na u dusu bɔlen kun don munna gendarme ye ta k'u sɛgɛrɛ gendarme fana ko munna donsow ye marifa jɔ u ka cɛdenw na jamana lakanabaaw k'u bana karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni kuma nana u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma aw bɛɛ lajɛlen ka sabali sabu an ka jamana bɛ dabolo min na karamɔgɔ Daba Tunkara donsow ne nin man kan gendarme ne nin man kan o kuma an ka ka mugu ci min na o de ye jugu kelen ye min bɛ ka tɔɔrɔ ta k'o lase an bɛɛ lajɛlen ma a ko ka ji da dɔ sɛnɛ kan Dr Bubu Sise ale min ye jamana premier ministre kɔrɔ ye ale ka taama dɔ la Somadugu furancɛ la ale kɔni kun ye kankɔrɔ ta ni k'a yɛrɛ k'a fɔ dugudenw ye o kuma k'u ka sabali ko maa si tɛna se ka na jamana in lakana an yɛrɛbakun kɔ o kuma ko maa minnu tun bɛ n'u kɛn bɛ ka marifa ta olu y'a lajɛ o don kama k'o kumakan bato nka ka tila ka wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ marifa bɛ bɛɛ lajɛlen bolo kɛrɛfɛlaninw na i tɛ se ka wuli k'i bɛ t'i ka taama la karamɔgɔ Daba Tunkara ni dɔ ma bi kan a ko misali la ni ka bɔ Somadugu ka taa Bankasi a ko sera in kɛmɛ jahanama sira ye Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye Somadugu fitinɛ min bolodana donsow ni gendarme fɛ a ko ni na k'a laban a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna ye an ka jamana in kɔnɔ donso fila kɔni ni bɔnna min ye gendarme fila olu joginna wa min ye donso caman fana bɛ marifakisɛ ye minnu sɔrɔ o kuma jamana kɛmɛ ka furakɛli ta k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ u bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛsa an ka ɲɛsin jugu kun kelen ma
Mali bɛ se ka kolo suma cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Jabate namu fato mana kɛ muru feerela ye maa to o sugubulo tɛrɛmɛli janya Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Jabate namu a ko i k'a dɔn min ye gouvernement ye Bamako gouverneur i k'a dɔn a ko ayi sabula jɛrɛjɛkulu min ni u k'a ma CDR kun kelen bɛ k'a kanu k'a fɔ na taama kɛ Bamakɔ i k'a dɔn taama in a kun de ye ne ka dɛmɛda ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ i n'a fɔ Rasbash Nangama ani Dugajaabi Alhaji Mahamadu Gaba nin y'a ka fasiri a ko gouverneur y'a juru la k'a fɔ min ye awa waati ye a mankan sabula a fɔra jamana bɛɛ awa basigi la ka da ko kan min ye Covid-19 ye hali ka da o ma jama caman faralen ɲɔgɔn kan a mankan sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni fɔra e ko a ma kɛ gɛlɛya fana ye sabula a nana faamuya sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ jamana in yɛrɛ de bɛ awa wulikajɔ bala bi wulikajɔ min ni awa bɛɛ lajɛlen b'i ta fana sabula min ye kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkulu ye i k'a dɔn olu fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan u k'o de ma awa association fɛcɛru olu farala ɲɔgɔn kan min kɔni ye kunnafonidilaw ye olu bɛ se ka makara cogo min i k'a dɔn u bɛ se ka bɛrɛ bɔ u ka baara kɔnɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye o wulikajɔ n'o cɛsuru ye fɛcɛru fɛ fɛcɛr de la presse a ko i k'a dɔn u ka wulikajɔ kun de fana ye awa Rasbash ye Rasbash min ni kunnafonidila don i k'a dɔn kaatimutigi don i cɛsiri ye i k'a dɔn a fanga bonyana kosɛbɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye e ko a yɛrɛ tɛ bololaden min ye jɛrɛjɛkulu min n'o b'a kɔkɔrɔma don u k'o de ma ko CDR olu fana kamana gannen don munna u ka cɛ kelen minɛnen bɛ awa ko la komi n'u ma se ka a sula dɔn o de la sa i k'a dɔn ko ninnu kɔni barika nana bonya CDR kɔni y'a kanu sa k'a fɔ olu na taama kɛ ka ŋanajira kɛ ŋanajira min bɛ kɛ sababu ye min b'a to bolo bɛ bɔ Rasbash kan na sɛbɛnnikɛla ko k'o gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula Rasbash yɛrɛ minɛkun ani kuma minnu fɔlen b'a minɛkun na i k'a dɔn o ye ko gɛlɛnba ye n'a fɔra k'i bɛ jɛ min b'a fɛ ka jamana dafiri jɛ min b'a fɛ ka jamana janfa a k'i k'a dɔn o jalaki o ye jalaki belebeleba ye o ko ɲɛɲinini a n'o ɲɛdɔn o fana bɛ faamaw de bolo sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ faamaw bolo min ye arasa kanubaw ye olu fana kamana ganna sabula olu y'a jira k'a fɔ abada Rasbash a tɛ se ka don la a tɛ se k'o kɛ Jabate ko in kɔni balalen bɛ nin yɔrɔ in na waasa hakilinaw ka jira n bɛ karisa fɛ i k'a dɔn karisa ye n ka maa ye taamaw ni wulikajɔw b'o jira o taamaw ni wulikajɔ minnu b'o jira f'a ka kɛ sariya fana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u fana ye sariya kɔni d'a ma k'a jira k'a fɔ min kɔni ye taama ye u kun b'a fɛ ka kɛ bi a bɔ Bamakɔ gouverneur kɔni y'a juru la k'a fɔ taama in tɛ se ka kɛ ka sababu kɛ awa gɛlɛyaba de bɛ jamana kɔnɔ banajuguba dɔ bɛ yen ko Covid-19 gouvernement kun ye mankan bɔ waati la k'a fɔ de a maa mana kɛ maa 50 u kana fara ɲɔgɔn kan olu dun bɛna o kuma taama in bolo kan u ka taama in bolo kan sɛbɛnnikɛla ko CDR mɔgɔw fana u m'a don gɛlɛya la i k'a dɔn u kɔni ye awa kumaw mɛn n'a ta bɛɛ min kɔni ye kunnafonidilaw u ka ɲɛmaaso minnu bɛ yen olu fana kɔni bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔnyew ni wulikajɔw awa min bɛ se k'a to Rasbash i k'a dɔn juru dalen don a kan a bɛ se ka lafiya cogo min na ni ka bɔ kaso la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔ bɛ ne bɛ n tigɛ don la révélation parce que n'o ye Amadu T Dansogo Dansogo a ko an ka taa Keɲeba karamɔgɔ dɔ bɛ ale bɛ an ka marabolo fɔlɔ la n'o ye Kayi marabolo ye a ko fitinɛ belebele o wulilen bɛ Keɲeba min ye a ka kɛ sariya fana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u fana ye sariya kɔni d'a ma k'a jira k'a fɔ min kɔni ye taama ye u kun b'a fɛ ka kɛ bi a bɔ Bamakɔ gouverneur kɔni y'a juru la k'a fɔ taama in tɛ se ka kɛ ka sababu kɛ awa gɛlɛyaba de bɛ jamana kɔnɔ banajuguba dɔ bɛ yen ko Covid-19 gouvernement kun ye mankan bɔ waati la k'a fɔ de a maa mana kɛ maa 50 u kana fara ɲɔgɔn kan olu dun bɛna o kuma taama in bolo kan u ka taama in bolo kan sɛbɛnnikɛla ko CDR mɔgɔw fana u m'a don gɛlɛya la i k'a dɔn u kɔni ye awa kumaw mɛn
ngo n'a ta bɛɛ min kɔni ye kunnafonidilaw u ka ɲɛmaaso minnu bɛ yen olu fana kɔni bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔnyew ni wulikajɔw awɔ min bɛ se k'a to arasi basi i k'a dɔn juru dalen don a kan a bɛ se ka lafiya cogo min na ni ka bɔ kaso la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ soirée de Bamako kɔnɔ Bamako wula. Karamɔgɔ dɔ bɛ tungara ne bɛ n tigɛ don la révélation parce que n'o ye Amadu T Dansogo a ko an ka taa Keɲeba karamɔgɔ dɔ bɛ tungara ale bɛ an ka marabolo fɔlɔ la n'o ye Kayi marabolo ye a ko fitinɛ belebele wulilen bɛ Keɲeba min ye Keɲebakaw ale ni Chinois ni ɲɔgɔn cɛ a ko fitinɛ sugu jumɛn don a nana bi masaya sigi Ala ma a ko nin ko in kɛra cogo di min ye dugudenw dɔw ye k'olu de donna janfa la ko ye karamɔgɔ dɔ bɛ tungara dugutigi dɔw ni ka taa bila mairie dɔw la ale ni min ye député kɔrɔ dɔw ye olu de kɔni y'u ta minɛ ka bila u kun ni ka sera k'a labila Chinois ye Chinois fana Keɲebakɛ batɛmɛsira ye yɔrɔ yɔrɔ man'u jɛ u b'u ka mansiba ta ni ka taa yiriw halaki k'u da min ye dugukolo ye k'a sen o k'a sen i b'a fɔ ko kɔlɔdingɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tungara ni k'u ka sanubilen sama ka bɔ u mago t'a tɔ la bilen min ye ba ni saga ni fali ni misiw ye u bɛ taa bin dingɛw kɔnɔ k'u kankari a ko adamaden dɔw yɛrɛ binna dingɛw kɔnɔ yɛrɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tungara parce que b'a ko a ko min kɔni ye dugudenw dɔw ye u dusukun nana furugu min kɔni ye taama jamana ɲɛmaaw fɛ ni ka taa lajɛ olu ma se ka tiɲɛ fɔ nin ko in na o tuma dugudenw nana lajɛ sa anw yɛrɛ ko min ye o ɲɛmaaw ye olu de kɔni y'a yira k'a fɔ trop c'est trop min ye Keɲeba sanu ye a tɛ bɔ tuguni ka taa n'a ye Fufalaki min ye dugu nin yɔrɔ ye fo ka di wa ka bɔ sariya kɔnɔ parce que b'a ko karamɔgɔ dɔ bɛ tungara u y'a yira Chinois la min ye aw ka jamana ye Maliden bɛ se ka taa nin boloda in wa karamɔgɔ dɔ bɛ tungara sabu aw ka jamana sariya ma jamana ye anw ka jamana fana sariya ma jamana don nka min ye dɔw de kɔni bɛ bɔ sariya kɔfɛ ni ka jamanadenw janfa ni k'u ta minɛ ka bila u kun u mago t'a tɔ la parce que b'a ko ti ɲɛ bilen an ka jamana in kɔnɔ tɔndon ko ten u y'a yira Chinois la o tuma min y'u ka minɛnw y'u k'a cɛ ka bɔ yen karamɔgɔ dɔ bɛ tungara ko Chinois ye nafolo bɔ ni k'o di lakanabaa dɔw ma ka maaw ba dɛbɛ gosi cili bɔra la dɛ parce que b'a ko dugudenw dɔw minɛna k'u ci dɔw minɛna k'u lajaba min kɔni ye dugudenw ye o ko sa nin ye ɲɛdonna dan ye nin bɛ se ka kɛ cogo di ni ka malidenw lajaba karamɔgɔ dɔ bɛ tungara an ka jamana kɔnɔna yɛrɛ la walidenw fɛ a ko k'i bɛ fɛn bɛɛ de ye Mali kɔnɔ i bɛ fɛn bɛɛ de ye Mali kɔnɔna la a ko nafolo tɛ dɛsɛ foyi la Mali kɔnɔ maliden dɔ ka nafolo minɛ ka maliden ɲɔgɔn labila k'o buruja a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di parce que b'a ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli kun min ye sariya jumɛn bɛna ta don jumɛn na ni ɲɔgɔnna kɛwale jugu kana se ka ye bilen sabu sanu kɔni a bɛ bɔ nka n'a bɛ bɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tungara k'a bɛ bɔ tiɲɛ dɔ de kan a bɛ bɔ tiganɔbila de ka jamana gouvernement yɛrɛ ni dugudenw ka taa bila sanubɔlaw ni ɲɔgɔn cɛ nka ko nin baara in ko ma kɛ k'a ɲɛsin o ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ Amadu T Dansogo ale ka sɛbɛnni don Mbala cogo bɛ di Wajibate mbi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Toguna A Tarawele Wajibate i k'a dɔn juraw n'olu ka ko dabɔra ka ban Wajibate i k'a dɔn sɔrɔ ani nafa o de bɛ ko fɔ Wajibate i k'a dɔn min ye suguba kɔnɔna ye i k'a dɔn fan min n'u k'a ma ko marilaku caman bi u kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Abo Barodasigi ye ka ɲɛfɔli kɛ min ye beretigi ye Segu Sangare i k'a dɔn Madame Sali Kulubali Segu John Fans ani Badara Alu Kɔnɛ i k'a dɔn ka taa fara maa caman wɛrɛ kan ani maa ma bɛ n'o ka nafolo tiɲɛna marché rose la ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔn ye ngu kun ye mun ye ɲɛfɔli min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sabula wariko kuma n'a bɛ fɔn fɔ la Wajibate i k'a dɔn n'o ma bɔ ka bin a ɲɛ tɛ dɔn san 2017 ni hakili b'a la i k'a dɔn awa conférence tigiw ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ marché rose i kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna awa immeuble Sila ani immeuble Bajil ani immeuble wɛrɛ maa minnu kun b'o la olu de kɔni dɔɔrɔ la kosɛbɛ sabula kɛmɛ o kɛmɛ i k'a dɔn nafolo tiɲɛ b'a la 90 bɔra nin yɔrɔ na kabini o kɔni kɛra min ye juraw ye u farala ɲɔgɔn ka jakulu la jakulu min bɛna wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ gale i k'a dɔn fɛn ni fɛn minnu diɲɛn'u ye o bɛ sɔrɔ cogo di o tɛmɛnen kɔfɛ dabali ni fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ min b'a to hakilisigi ani basigi bɛ segin sugu kɔnɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ka bereminɛkala ye chambre de commerce d'industrie du Mali i k'a dɔn o fana kun ye wuli ka jɔ boloda ka ɲɛsin u ma o k'u ma a ye jakulu sigi jakulu min n'o bɛ kɛ commission ye commission min n'o bɛna k'o ɲɛnabɔ i k'a dɔn hali ni dɛmɛ bɛ kɛ dɛmɛ bɛ ta ka don commission ma o ye danamaw ye danama minnu bɛna a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko a dunama in kama Bamakɔ mairie ba fana kun ye layidu di kɛ k'a fɔ commission ye a na waritigiw ni ɲɔgɔn cɛ dalasi 10,000
dalasi batanda o na du ma min bɛ se ka to hakili jigiw ani taabolo bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o commission in o laban de ni chambre de commerce yɛrɛ laban nana bila ɲɔgɔn na o nana kɛ gɛlɛyaba ye ɔ 50 million ta min gofɔra k'a fɔ o na di ka tila a commerçant d'État ninnu ni ɲɔgɔn cɛ minnu ka yɔrɔ jenina bɔjaba tɛ a ko i k'a dɔn million tan in a taara i k'a dɔn janjanga wɔrɔ fɛ ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la sabula minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ni sangare n'ale de ye a wakɛnɛ in dige a y'a jira k'a fɔ olu ye degun ni ɲɛni min sɔrɔ a barika bɔnna kosɛbɛ kabini san 2017 fo ka se bi ma i k'a dɔn u bi taa ka segin la dogo don kuma kura don o don ɲɔgɔn ye kura a ko sugu jeni fura dama ka n'a bila bi la dɔw kɔni bɛ yen olu sera k'u tɛgɛ dayɔrɔ sɔrɔ nka dɔw bɛ yen olu ka maaya banna pelenketewu o tuma n'a ma ɲɛ o kɔ dɛmɛ min kofɔra n'o dɛmɛ ma se a seyɔrɔ la tiɲɛ in kɔni o wulikajɔ ni ayiwa o jateminɛw na a jirala fana k'a fɔ miliyɔn 20 sefa min kɔni ye awa chambre de commerce Yusu Bacili kun y'a jira k'a fɔ o na di o ka tilo ni ɲɔgɔn cɛ ɔ i k'a don t'o nɔfɛ bilen koyi o n'an bɛ ko wɛrɛ bɔ k'o da kɛnɛ kan min ka girin sabula a fɔra ko projet ba dɔ bɛ yen projet min n'u k'a ma ko Profac in i k'a dɔn wari kasabi miliyari 7 sefa miliyari 7 sefa a fɔra ko wari de bɛna tila commerçants ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjabate i k'a dɔn nin wari in i k'a dɔn coopération japonaise wari in bɔra yen ɔ min ye commerçant détaillants ye olu kɔni da walen don sa sabula n'a fɔra miliyari 7 k'o fɔ jagokɛla nin bɛna tila ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjabate o fɛn tɛ ne bɛɛ ti ye sɛbɛnnikɛla ko sisan kɔni i k'a dɔn miliyɔn dan miliyɔn 20 o t'o kuma yɛrɛ la koyi miliyari 7 Profac ka wari a dira a bi jɔnni bolo jɔnni de taara n'a ye o kɔni bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'u ɲɛsin Yusufu Bacili ma chambre de commerce d'industrie chambre de commerce président bɛɛ lajɛlen ɲɛsinn'u ma sabula u y'a jira k'a fɔ miliyari 7 min kuma fɔra waati la kana se ka wari in kɔni a binna kɛsu kɔnɔ o wari in bɛna kɛsu kɔnɔ olu kɔni bɛ munumunu salo la u ma da la ni maa b'u la min ye dɔ sɔrɔ a la ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ko b'o cogo la ɔ juraw kɔni yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ korokaraw bɛ ɲɔgɔn gɛnyɔrɔ jɔ sɛbɛnnikɛla k'o fana k'i bɔ yen i k'a dɔn hakili bɛ wari wɛrɛ la a fɔra ko chambre de commerce d'industrie wari dɔ fana bila la a ka bolo kan o ko min ma fond covid-19 o fond covid-19 dɔlasi ba tan tan waa tan tan kun kan ka di awɔ jagokɛla ninnu kelen-kelenna bɛɛ ma min bɛ se k'a to i k'a dɔn covid-19 kunbɛli n'o ye safinɛjiw ani so minnu bɛ kɛ ka koli kɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'o sa ka se k'o matarafa o fana mankan bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko awɔ mankan kɔni wulilen bɛ bi kosɛbɛ sabula min ye awɔ kɔngɔtɔ ye n'i ko i da de sɔɔni to bi mɔ Bɔjabate i k'a dɔn awɔ to suma minɛni a n'a dumuni yɛrɛ miiri o bɛ kɛ sababu ka kɔngɔtɔ juguya a ko an bɛ joli min na k'o bɛ chambre de commerce d'industrie du Mali a président ba Yusufu Bacili i k'a dɔn wulikajɔw ni awɔ jateminɛ caman de kɔni gɛn bɛ bi ɔ min kɔni ye jagokɛlabaw ye ani jagokɛlamisɛnninw u kɔni y'a jira k'a fɔ chambre de commerce d'industrie a ko bɛɛ lajɛlen bɛ Yusufu Bacili kelen bolo olu bɛ min ɲini sa k'o ka yɛlɛma détaillants olu ka kɛ niyɔrɔtigi ye maa 5 o tɛmɛnen kɔfɛ min ye commerçant baw ye olu fana ka kɛ maa 50 ye ninnu bɛɛ lajɛlen da de kan ka don fili kelen na sabula n'i y'a mɛn jagokɛlaba a fɔ ko détaillant olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye olu de bɛ se ka ɲɔgɔn ka baara kɛ ɔ min kɔni ye miliyari ko kuma in ye ani sugubulon minnu bɛ di n'o ye marchéw ye a ko ka jateminɛ sabula a tɛ se ka to bolo kelen kan ɔ u y'a jira sa k'a fɔ hali ayiwa immeuble minnu ye jamana ta ye n'olu tɔnɔmadara ni dɔw feere la a ko i k'a dɔn commerçant détaillant caman bɛ yen i k'a dɔn olu ma dɛmɛ sɔrɔ waso ka se ka yɔrɔ in sɔrɔ a bɛɛ dira kumabaw ma ɔ min bɛ mankan yala n'i b'a fɛ ka kɛ kumaba ye n'i ma dɛmɛ yalima i ka kumabaya a n'a yanga wa k'a bɛ gɛlɛya o de la i k'a dɔn bi kɔni u tɔnse wulilen don ka jɔ ɔ min kɔni ye u ɲɛ ye a ɲɛsinnen bɛ chambre de commerce d'industrie ma min y'a président Yusufu Bacili nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdangura nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu an ka tezara premier Bɔjabate ngana n'i kekuyara i bɛ si sɔrɔ Bɔjabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inspecteur kisɛ kelenfili sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Nuhu Kɔnarɛ ko a k'i k'a dɔn Bamandiya kɛnɛ karaba bɔsindigi la Bɔjabate k'a dɔn a ɲɔgɔn ɲɛnen bɛ jamana kɔnɔ bi kosɛbɛ Bɔjabate i k'a dɔn sibiri tɛmɛnen na janvier kalo tile 2 min ye 5 heures kuma Bɔjabate k'a dɔn Bamandiw filɛ ka na ngɛlɛnkɛ da
Buwaje bate i k'a dɔn misi jura i k'a dɔn a kɛra kalifabugu miliyɔn kasabi caman de taara Buwaje bate nka i b'a fɔ ala ka ko min ye sɛbɛnnikɛla dɔ ye kunnafonidila dɔ ale tun bɛ jama in na i k'a dɔn o y'a fana daraki kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Buwaje bate i k'a dɔn maa damadɔ u bɛ maa 4 bonyanko bɔ Buwaje bate i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen k'u datugulen de ye ni u ka banfula minnu bɛ kunkolo yɛrɛ ni n'u datugu u bɛɛ lajɛlen kun datugulen don o cogo la Buwaje bate wulikajɔ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ u sina ka wuli k'u kun da darali kan darali n'o fɔra i k'a dɔn o ye bagan feere suguba de ye min bɛ Kati Buwaje bate kuma min n'u sera dugu min n'u k'a ma ko Wasorola ale bɛ kilomɛtiri 3 bonyanko la Buwaje bate k'a dɔn marifa gɛlɛnw b'u bolo Buwaje bate u dalen don sirakun na Buwaje bate n'u ye maa min natɔ ye u bɛ se k'o minɛ k'o biri k'o da a muso sin kan Buwaje bate k'a dɔn ni maa caman don dɔ b'i jɔ a kunna i k'a dɔn b'u kelen don tu kɔnɔ fɛn o fɛn n'a b'i kun u b'a bɛɛ lajɛlen daraki la Buwaje bate i k'a dɔn kɔni y'o de kɛ k'u da misijuraw ɲɛ darali misi feerelaw sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko in kɔni ganna u ye waati jan kɛ Buwaje bate telefɔniw i k'a dɔn ka taa se dakabana fɛn o fɛn n'a b'i bolo u b'a bɛɛ lajɛlen bɔsi la Buwaje bate u ye waati jan k'o la sɛbɛnnikɛla ko an ka kunnafonidila dɔ kun b'o sira kelen kan Buwaje bate k'a dɔn a fana sina ka na bi jɔ in kɔnɔ wariw fɛn b'a kun y'a bɛɛ lajɛlen daraki ne k'a ka telefɔni ni fɛnw minɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Buwaje bate i k'a dɔn siraba kelen kan janko Wasorola min i k'a dɔn n'o bɛ turunan na bandi ninnu y'u ka ko kɛ yɔrɔ de la Buwaje bate a ko i k'a dɔn maa si den kelen tɛ min sera ka purukutu walima ka se ka kunnafoni lakanabaaw ma nka dugusɛjɛ yɛrɛ bɛɛ Buwaje bate i b'a ye k'a fɔ kunnafoni nana cari fa bɛɛ lajɛlen la sabula sɛbɛnnikɛla in i k'a dɔn o kɔni ye kuma in jari k'a ɲɛfɔ bɛɛ ye a ko nka n'i ye ko ta k'a lajɛ Buwaje bate o maa kelenw u yera moto fana kan sabula kuma min n'u ye nin ko in kɛ sira dɔ bɛ yen ko jini jɛla o ye togoda ye u sina k'u kunda o sira kan ten o bɛ kalifabugu mara la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni maanifin dabali banna fo k'a fɔ k'a to ten nka min ye ntɛnɛndon ye janvier kalo tile 4 nin maa kelenw o kɛcogo kelen u yera fo Kita jamana na Buwaje bate i k'a dɔn Kita dugu dɔ bɛ yen u ka yɔrɔ min ma ko Filadugu Buwaje bate k'i k'a dɔn u yera o yɔrɔ in fana na min ye mɔrɔmɔrɔ ye Buwaje bate k'u yera o fana fanfɛla la nin ko kelen Buwaje bate u taar'o de boloda ye miliyɔn kasabi caman u y'o daraki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin ko nin gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten maa kelen ko kelen Buwaje bate suko ni dugusɛjɛ cɛ samedi ka taa ntɛnɛn na yarɔ o ye suko ni dugusɛjɛ cɛ Buwaje bate k'a dɔn jamana kelen kɔnɔ wa a kɛra furanjɛ minnu kɔnɔ u man jan ɲɔgɔn na Buwaje bate ko hadamaden kamana ganna a ko nka min ye maanifin dabala ban i b'a ye k'a fɔ poste de sécurité foyi tɛ commune rurale la Kalifabugu i k'a dɔn k'a fɔ lakana sigilen don yɔrɔ dɔw la o foyi t'o fanfɛlaw la Buwaje bate o kɔni ye ko in nɔgɔya kosɛbɛ min kɔni ye wulikajɔ ye Buwaje bate k'a dɔn lakana tigimaw minisiri ka taa se i k'a dɔn minnu bɛ lakanako kunna wulikajɔ ni jateminɛ n'u m'a kɛ joona nin fanfɛlaw la sabula yɔrɔw cɛ bɔlen don Buwaje bate i k'a dɔn lakana so tɛ yen wa min ye lakanabaaw ye k'a fɔ u dagayɔrɔ ye nin ye o tɛ yen o de kɔni bɛ Bamanju ja gɛlɛ kosɛbɛ wa kuma bɛɛ de ye nin ye min ye misijuraw ye bin bɛ taa k'u kan Buwaje bate k'a dɔn u taatɔ sugu la walima u bɔtɔ sugu la bin bɛ k'u kan n'u kɔnɔyɛrɛ ko n'u ma jateminɛ kɛ digi bɛ nin ka k'u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili l'indicateur de renouveau fasiriba karamɔgɔ daba tun o ye Y Dunbiya ko Y Dunbiya a ko an ka taa min kɔni ye jɛrɛjɛkulu ye karamɔgɔ daba tun minnu ka baara bɛnnen bɛ kungo a larawulili ma min ye jamana ɲɛma olu ka bolo di ɲɔgɔnmaya a ko n'i ye nin lajɛ nin ye jɛrɛjɛkulu min ye o de ye karamɔgɔ daba tun société de gestion des concessions et forestières et fanikɛ n'u k'a ma ko tamu voyage a ko n'i y'a lajɛ nin ye groupe clé du olu ka bolofara dɔ ye maa min y'a ɲɛma ye o de ye Tijani Sangare
fasiri b'a ko jarajakulu in a lakodɔn don jamana ɲɛmaaw fɛ wa u ni jamana ɲɛmaaw ye bolo di ɲɔgɔnmaya kɛ min ye kungo forêt-ba 3 ye ni k'o lakana baaraw sabati baara ninnu kan ka kɛ cogo min na ni ka forêt k'a tɔbɔtɔ maa kana na bin yiriw kan ni ka tigɛkojugu kɛ ka taa sogo minnu bɛ yen ni ka balo forêt kɔnɔna la maa kana na min ye danna juguya fagali k'o da sogo kan a ko forêt kan ka baara ni hakilina mun ye kungo kan ka baara ni hakilina mun ye karamɔgɔ daba tungara o kuma bɛnkan sɛbɛn kɛr'o kan a ko n'i y'o kungo bolow lajɛ o ye faya ni ka taa bila sunsan ale ni ba wule karamɔgɔ daba tungara min ye nin kungo bolo 3 n'a dun ma k'a fɔ u ni jamana ɲɛmaaw ye tigɛnɔ bila kɛ o kuma a ka kan waati ani waati ni ka t'u lajɛ baara minnu tigɛnɔ bilala a baara bɛ ka k'a kɛcogo la wa maa minnu yamarala ni k'u bila kungo bolo ninnu kɔnɔna la u bɛ bila cogo jumɛn na minnu bɛ n'u bilala kɔlɔsili la u ka baara bɛ ka kɛ sira jumɛn kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungara o taama ye min ye o mission waati ani waati o bɛ to ka boloda ni ka sin ka taga lajɛliw boloda n'a sɔrɔ a kɛcogo ka ɲi walima n'a kɛcogo man ɲi fasiri b'a ko janvier kalo tile 5 tɛmɛnen ye min ye taama kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o labɛnna o taama in dun ma labɛn min ye nin groupe gansan maaw fɛ karamɔgɔ daba tungara n'o ye tam voyage et société groupe clé 2 u ni maa minnu kan ka taa u n'olu bɛɛ lajɛlen wulila ɲɔgɔn fɛ a ko balina ko jumɛn kɛra karamɔgɔ daba tungara baara min n'a bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la a ko sigida min bɛ min kɔni ye bawule karamɔgɔ daba tungara ni ka taa bila sunsan a ko min ye ozo forêt ale lakanabaa dɔ bɛ yen o de kɔni nana dimi o ko taama min filɛ nin ye n'aw kɔni y'o boloda ka na karamɔgɔ daba tungara ko bi kɔni aw tɛ don kungo woloba in kɔnɔ n'o ye sunsan kungo bolo ye a ko mun na an tɛ don dala samasamani kɔni bolodara min ye tam voyage groupe clé 2 ale ɲɛma Tijani Sangare o ko anw bɛ ka na baara min na an bɛna ale faso ka baara la faso ka yamaruya sɛbɛn bɛ an bolo nka min ye Ozo Forêt o agent k'i jɔ k'an tɛ don an ka tu kɔnɔna la a ko nin ye dabalibanko ye a ko ne kɔni y'a fɔ n ko aw tɛ don ni maa min kan sɔsɔ sisan n bɛ kisɛ b'o nun fɛ a ye kalasi ta karamɔgɔ daba tungara a kɛra tulon ye maaw bolo sabu ni ɲɔgɔnna taama belebeleba maa jumɛn bɛ marifa ta k'i b'olu bagabaga karamɔgɔ daba tungara a ye kalasi ta ni ka chargeur don a la a ko dɔ kan kankɔrɔba k'a lajɛ a kɛra sɛbɛ ko ye a kɛra sɛbɛ dɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara n'i ye sunsan yɛrɛ forêt lajɛ ani bamakɔ cɛ sunsan kungokolo ba in karamɔgɔ daba tungara fana sira la a bɛ t'i jɔ kilomètre 90 bɔɲɔngo la a ko ani bamakɔ yɛrɛ man jan a ko min kɔni ni ozo forêt baarakɛla in ye ani min ye groupe clé 2 Tijani Sangare u ye u bolo yigijigi ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ karamɔgɔ daba tungara bɛɛ b'i ka tiɲɛ kɔnɔna la a ma ɲa min kɔ ozo forêt agent in a y'i bolo kurunin k'a kɛ Tijani kulo kɔrɔ a ko fo k'a bolo turu duguma a b'a fa wa ni min ye ta fasiriba ko a ye dibi don fulakɛ ɲɛkɔrɔla la fulakɛ wulilen f'a bɛ talon maaw de kɔni nana lajɛ u bɛɛ lajɛlen ka sabali nin ma se nin ma min kɔni nin baara in ye sa a bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la munna maa b'i bolo da maa kan u y'o sama-samani baaraw bolo da fasiriba ko ala de nana n'a ka na ye n'o tɛ baara in kun dabɔra min kama o de kɔni ozo forêt agent in dɛ a tun bɛ fɛ k'a fa yɛrɛ de k'a ko ban pewu fasiriba ko mun nana ni dusukun ani ni furuku ye a ko hali bi a ko in a na kɛ ni ko b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'o tɛ n'a bɔr'o la karamɔgɔ daba tungara baara min bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la taama gansan tɛ jamana ka yamaruya sɛbɛn bɛ u bolo ni kana ɲɛ da an ka kungo bolon kan o sera kɛlɛ la wa ni ko t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko a mɛn o mɛn a ko na si dɔn nka min ye Tijani Sangare ale kɔni ma ta bila dagirinda la ale taara min ye kiiritigɛlaw fɛ ka taa ka min kɔni plainte kɛ karamɔgɔ daba tungara k'a jira k'a fɔ bolo min taara ka d'ale kan o kuma ko da wɛrɛ n'a ɲɛfɔ kunnafoni filɛlen an ye min bɔ indicateur de renouveau kan a ka bi bɔli don Boajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Boajabate est-ce que musu sora Boajabate i k'a dɔn den ɲuman muso canaja don min n'a ye diɲɛ kamana gan Mali den don Boajabate i k'a dɔn a cɛ ka ɲi Boajabate dawulaba bɛ Musa Sora la musu sora Boajabate i k'a dɔn a to a mɛnna kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen n'u k'a ma réseaux sociaux a dɔnnen don k'a fɔ k'a to ten Boajabate a ko i k'a dɔn muso in yɛrɛ a ye waati jan de kɛ jamana kɔkana na a y'a kanu sa a bɛna faso la Boajabate k'a dɔn taama man gɛlɛ n bɛ taa diɲɛ fɛ walima n bɛ taa fɛn ɲini nin si man gɛlɛ Boajabate n'i ma fɛn sɔrɔ i ka fɛn dɔn n'i ma fɛn yɛrɛ dɔn i ka na ni fɛn kura ye min bɛ jamana denw nisɔndiya musu sora naka ka di Boajabate sabula a ye cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛn dɔ boloda Boajabate i k'a dɔn
o de ye finiw ye fini minnu bɛ yen n'a yɛrɛ tɔgɔ dalen don n'o y'a yɔrɔ ka marque u k'o de ma ko royal swan muso sura sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni a y'a dabɔ jamana kɔ kan a ye sangaba de sɔrɔ sabula diɲɛsɛn naani muso bɛɛ lajɛlen bara ka girin muso sura i k'a dɔn a ka nin dakabana fini ninnu kan a ka nin dakabana marque in kan a ko i k'a dɔn awa fini sugu bɛɛ b'a la marque in tɔgɔ de ye ayiwa royal swan Bɔjabate a ko min ye muso ka pari n'a ye muso donfini a n'a maɲɔgɔlɔ i k'a dɔn muso sɔrɔ a ye nin ko in kɔni labɛn i k'a dɔn diɲɛ kɔfɛ a jɛgoli i k'a dɔn diɲɛ segin naani fa bɛɛ lajɛlen kɔni bara k'a mankan mɛn yanni sɔɔni cɛ min kɔni ye Mali ye a bɛ n'i cogo jamana kɔnɔ Bɔjabate sabula réseau belebele minnu kɔni b'a carinjari ka taa fa bɛɛ lajɛlen na a y'o boloda a ko muso ŋana minnu bɛ yen minnu kɔni ye jamana den ye muso ŋana minnu bɛ Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan n'u bɛ kan ka baara kɛ Bɔjabate u ni dɛmɛni ka kan u ni bonya ka kan nka i b'a ye sɔɔni dɔ bɛna sɛbɛn sisan walima dɔ bɛna kɛ réseaux sociaux kan muso sura k'a dɔn a y'a kɛ tan a y'a bɔ tan a k'o ti ba ko la o kana muso sura décourager sabula i k'a dɔn ŋana de don ŋana minɛ ŋana don n'i kɛra ŋana ye bɛɛ Bɔjabate i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen a b'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara i ka ko kan a ko muso sura ka nin baara in yanni k'a dɔgɔya walima i kana kolo kala ka kuma fɔ a ma i kan ka dɛmɛ de ye waasa sabula a bɛna baara bolo de da jamana kɔnɔ maa dama min bɛna i dahirimɛ sɔrɔ nin na maa dama min bɛna baara sɔrɔ a ko fanga ka bon kosɛbɛ o tuma min ye royal swan a nako ka di kosɛbɛ sabula i k'a dɔn maɲɔgɔlɔ bɛɛ lajɛlen de b'a la min ye pariniw ye muso sura yɛrɛ i k'a dɔn muso don ala y'a daɲɛ cɛɲɛ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn a toaba de b'a la jamana kɔ kan a ko i k'a dɔn u ka kunnafonidi sira minnu bɛ yen n'o ye réseaux sociaux ye a donnen don kan photo in de ye nin ye tiɲɛ yɛrɛ la waliden ka ɲi a jɛnbɛ a ka kuma nin de don wa min filɛ cɛmancɛ la o de don wa a bɔ n b'ale fɛn minɛ non nin ka ɲi nin kelen ka ɲi i n'a fɔ réseaux sociaux anw t'o matarafa anw tɛ hali o bɛ marché cogo min anw t'o ɲɛdɔn Bɔjabate k'a dɔn n'a nana an na wuli ka jɔ boloda ka taa lajɛ ka dugawu k'a ye muso sura malidenw ka muso sura i k'a dɔn ŋana minɛ ŋana muso sura ala dangana n'a ye ɲuman ye jamana kɔnɔ baara kura min n'a boloda n'u k'a ma royal swing Bɔjabate a ka kɛ fɛn ye fɛn min a wa n'a si kunda ala bɛ diɲɛ kosɛbɛ sabula a bɛna kɛ sababu ye maa caman ka baara sɔrɔ jamana kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ dɔ tugura n'i ye nɛgɛ ta guanguala n'i y'a bila guanguala a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ minɛn min tun b'an bolo nin y'o kɔnɔ siyanin ne ye Bɔjabate nin y'o kɔnɔ siyanin mɔgɔw kana ɲinɛ essence ɲuman sɔrɔlen Bɔjabate ka tila ka wari don essence la a b'i jufa kɔnɔ ka yaala a fɔ n k'i ɲininka Mamadu Yara wal Bɔjabate o ye dabali kuratigɛ ka station ɲuman dayɛlɛ Bamakɔ fa bɛɛ lajɛlen la yanni sɔɔni cɛ Mali région bɛɛ lajɛlen bɛn'a sɔrɔ hali dugutasiraw la i na bɛn ni Yara walu ye Bɔjabate nafa jumɛn b'a la i tɛ wari bilen kun ka taa bilen t'u fɛ yen n'i taara i k'a dɔn i b'i ka carte ta carte essence litiri 1000 20 million kelen n'a y'i ja i b'o kɛ carte kan a b'i jufa kɔnɔ ka yaala Bɔjabate k'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ i ja min ye station Yara wale essence ɲuman sɔrɔlen o y'a qualité fɔlɔ ye Bɔjabate bonyako ɲuman i k'a dɔn ani yɔrɔnin kelen k'i servi essence ti ma Yara wal Mamadu Yara a n'a jɛɲɔgɔn an ka foli b'u ye cɛkɔrɔba Babu Yara i k'a dɔn a y'ala deli ni dugawu minnu kɛ a bɛɛ minɛna an ka foli b'a ye e ko cogo di karamɔgɔ dɔ bɛ tun nin ye kunnafoni damadɔ min bɔra ɲɛmaso kɔnɔna la ni jɛrɛjɛkulu n'o ye u ka ladala jɛrɛjɛkulu i b'a ye k'a fɔ min ye Covid bana ka ɲɛsin ni bana jugu ma bureau exécutif de l'association des ressortissants de Ouassala u k'a ma ko AROE k'u b'a da u ka dugudenw fɛn fɛn bɛ Bamakɔ a n'a lamini la a n'u ka tɔndenw k'olu ye lajɛ min boloda sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 2 san 2021 karamɔgɔ dɔ bɛ tun k'u ye sariya ta kɔnɔna la u ka assemblée tun kan ka boloda min ye kalo tile 9 n'o ye sini ye o kuma u yɛrɛ jabalaba la k'u ye a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la bana jugu in mun ye Covid ye o ka bali ka na tuguni an ka jamana in kɔnɔ o kuma jamana ɲɛmaaw ye sariya minnu ta ko jama lajɛbaw kana kɛ o kuma k'olu fana y'u ka lajɛ k'a bolo bɔ a kɔrɔ o la u ka vice président n'o ye Adama Ndiaye ale y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka sariya kumakan batoli kama o kuma k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka lajɛ sini sabu maaw kun sigilen bɛ k'a makɔnɔ Mamutu Zuruni ale kun b'a k'an kɔkɔrɔma don Bɔjabate daba tungara wa salam Mamutu Zuruni ale kun b'a k'an kɔkɔrɔma don Bɔjabate daba tungara
wa assalam.